Choguel, docteur Choguel Kokalla Maïga nana bi Gao ani délégation de 8 ministres. Gao bɛɛ bɔra ka kunbɛn ka taa aéroport la fo pied-à-terre la, mɔgɔw bɔra, sow nana, denmisɛnninw jɛkuluw nana, mouvement bɔra. An ka villageois minnu bɛ yen, pêcheurs ani an ka laadalafɛnw, olu bɛɛ bɔ ka na Choguel a ka délégation kunbɛn. A kɛra nisɔndiyaba ye parce que Choguel nana ni fɛn minnu ye, min ye an ka université, ka université kura jɔ Gao, ka la route Gao Sévaré k'o baara wuli, ka tila ka complexe culturel min bɛ lycée Yana Maïga da la, k'o baara fana continuer, ani baara de Tawusa. Donc ka na fara baro minnu bɛna kɛ, insécurité min bɛ Gao, ko minnu bɛna fɔ a kan, donc ninnu bɛɛ n'u farala ɲɔgɔn kan, vraiment u b'a fɔ ko nin ye hɛrɛmafɛnw de don. Donc Gao bɛɛ de bɔra, an ma maa bɔ maa la, donc ka u ka nisɔndiya yira ka Choguel Kokalla Maïga kunbɛn, parce que k'an k'a fɔ ka fara kan, Choguel ye Gao den de don, précisément Ansongo, cercle d'Ansongo. Donc a bɔra baara a nana a baara, donc mɔgɔw y'a yira la fana ko vraiment olu nisɔndiyara et que olu ka taa ba kan pour que a ka se ka solution sɔrɔ lakanabaliya min bɛ e ka mɔgɔw tɔɔrɔ nord fanfɛla fɛ. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ, n'o ye jamana fanga ɲɛmɔgɔ ye, o sen ka se Gawo. A bɛ se k'a fɔ ko Choguel ka nali, a tun makɔnɔnen don kosɛbɛ Gawokaw fɛ ani kɔrɔnfɛla marabolo bɛɛ fɛ wa? A kun makɔnɔnen don dɛ, parce que bi bi in, an bɛ yɔrɔ min na, gɛlɛya min bɛ yen nord mɔgɔw kan, a gɛlɛya, a bɛɛ b'a dɔn, bɛɛ b'a dɔn. Choguel ye min yira ɲɛ bɛɛ la, o Choguel kelen in n'a a sera ka na a baara bi, min ye Gawo ye, ka se ka na ni nin kɔnɛ fɛn minnu, fɛn o fɛn fɔ, ka na o kuma fɔ, ka na o baaraw daminɛ, o ye nisɔndiyaba ye. Ayiwa, sisan welekan jumɛn b'i bolo k'a lase fanga yɛrɛ mɔgɔw ma? Barisabu kɔsa na, wulikajɔ minnu kɛra marifatigi jɛkulu kɔrɔw fɛ ka ɲɔgɔnya min kɛra Kidal, ka da sababu ye maa jugu minnu bɛ kɛlɛ la kɔrɔnfɛla la, n'u kɛlen ma ka maa caman labɔ u sigiyɔrɔ la, o yɔrɔ fanfɛla la, welekan jumɛn b'u bolo k'a lase u ma, faama ma? Welekan min bɛ ne bolo, o ye u ka solution min bɛ yen, min kan ka se ka kɛ, o faamaw ka wuli k'u jɔ, se ka fɛn o fɛn kɛ min bɛ se ka jamana lakana, min bɛ se ka mɔgɔw basigi, u ka wuli k'o kɛ. Hali déplacé minnu bɔra Kesik ni Ntilit fɛn ninnu ka na mun bɛ Gawo yan, u ye balo fana labɛn u ye. Mana bɔ fan o fan ka taa nord la fo sud la, gɛlɛya bɛ fan bɛɛ fɛ, mais nord ta, a bɔlenba fɛ, ale de ta ka bon ni sud fanfɛla ta ye.